nege kanyeta u ntana goshimbe mali jamana fantana bela jenefe no watina mali kona ani mali ko kan ka ufuka wal nyimando sana watibe ni jemka en kanumba watefo amununko anfanate segaka awfo baw manivi ni yami inyongona gongondulate intoro flaw de bedugumala soro lala kuyati ntamaira min nyero sugun no fe oni miote o chaka nyamana ko sebe ini sokoma sere sira university ba aywa sokoma dunu kanumba ko aywa ni ansigni kan soro ni doko kundamne ina chendo akaka an awfu ko barkada bebe barkada ka doko kun frante te meni anya fo nyala ngun ala doko kun wera irana ami nyon joro ya o ala sona ko irana ala fuka barkada ka so ya achiba nymanka o ko fe ami fuli kerengere kanyeshi dima aw munu be courage do aw na sanka do tan fla ka se kana ni jemu kan ka nyene ma nyogon fe aw ko bismillah ni do ko ngura min jole ni alaka anyumamba alaka garzige nyondama akonnana amina ya rabbi lala kuyati alaka odo mi amina yira foki wal mado jaranye yero do fa nyete mene yire hemi min fuya ible de blada yaro nyere ense ko la firifiriya kodi awode abo te bala koy yaro me min fuya suru bawo do fo ko beka dege se sabatamana ko sebe de na donche mati jela ba ko mateni do na dondo wala gati ami foki wala nyimando ka foki di timnanjia bara o tableau kain ko sebe ay wo jara wala gati jemga ante ata abiyama wa ay wa samaira te zara ko ni an bodi kayano al ni ay ne re firifiri an ko sebe te zara ni babala de awo te zara de courage do na ko sebe donc amta e an technicien fa fe mi te zara premier amomi kasoro ka signa do jem kangon o bebe amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père mali bebe ni nene bara ni ni infusé ka ji kala ka ke teka o nene Tiens mon père ni ani mbo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani yete ko ta te zara te o ka te di abi sabi sababo ni te wore be ni ya gla kura ka segi kana na ka ke ko ko wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kle quoi appelé mo wa je mo ni de te o ka te la higa so za gole be felife ngade jama jera kadua ke tezara makele ngadanga mena buji Allah farafideno jera kadua ke tezara makele ngadanga mena mudunchi Allah tezara lala kuyati samaira inyere nyi mfasisa Lipton Zara la yaro nge atite moga de parce que mbora ka shade du ni ala mine ka Lipton Zara mi ko dawka samaira ka shade wali kan wele man kuno funu chogo yewa ka fali kan wele mai samaira juga be kokoro shemi no banyo donwa o me chefante che ya ngode chefane du aya we she me shebo chefane la we je nye chefane du kasoro ka Lipton Zara dawka atite moga yidra ka dumandu oto yewa baro clé journée kwani ko ngoti mnen atola bli bashite awo lala kuyati ni ngunya andonganye ko sebe se me chogo nyuma o debe sanvejiri o tigeja angele ngofe kan sinsin andeme baje kulu mauka o bayira ka fo jemuka adonchugo o kai na mbora ya fuma bala dem baje kulu la ni obetale ke sur niveau soleil o ka produire raula lala kuyati ame serajanta manu do kokura ko sebe samaira yani kuna fun balanga daele akaka angata anga zigiri surufi kono uluga no blow nyamada keren ni ala mamba mbulu biko zigiri grand grand wa awo garane bambulu so madaina ukoro petu ko ni auta kerefe awa ante petiga kuma la so madaina bitabe garai bajite ay wa zigiri garanga no bla be amu nyamada ka so ka ko salamu alaikum aywa
kisi foli do salamu aleka salamu aleka ala bokuma do salamu aleka nabi salamu aleka jene ya kela bego salamu aleka salamu ali iribaduna bego salamu aleka nabi salamu aleka jogo jogo bego salamu aleka salamu ali bengani kela bego salamu aleka oni kuma salamu aleka nebila jenite salamu mogo eneti jabi salamu aleka ni mufogo salamu aleka utijati angatina la batile la ya ndomi fofo go nyuma naza salamu foli laza oni e baze nyuma ndo nkakila niga muge nyuma dodo nkaba fila nyuma dodo ali ni jogo tinyana ni sera o ka gerenda o laza salamu nakiye doni ba o ka salamu nakiye wale ju ka salamu nakiye kutubu ka salamu nakiye o ni ko ni masalamu alika ne bala jenite salamu mogo ye ne ti jabi salamu aleka ni mufogo salamu aleka utijati ala gira tilela ni saba minya saba nyongofo nga salamu foli lasa ali ni numa nyongondo abado kabale magasila memumini wa ode salega na foloma kaba korompe abado kabale magasila memumini wa ode salega magofoma kaba jamfa ametile mina nokwi masalamu aleka tichife barabana o niko ni masalamu aleka nebila jenite salamu mogo yene tijabi salamu aleka ni mufogo salamu aleka utijati me salamu cheba ufo salamu wale strifila duba kono salamu aleka assalamu aleka ansaru jamalo salamu aleka assalamu aleka sufi jamalo salamu aleka assalamu aleka tijani jamalo salamu aleka assalamu aleka kadiri jama assalamu aleka assalamu asuna mogo jamalu assalamu aleka assalamu aleka mumini nyumanu assalamu aleka assalamu alisilame nyumalu salamu aleka oni kuma salamu aleka nebila jenite salamu mogo yene tijabi salamu aleka ni mufogo salamu aleka utijati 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 Lala Kuyati. Samaira. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kefa. Aywa. An kefa ta alibili Kairu. Kabi kuma jumɛn i kɛra arabu karamɔgɔ fana ye. Arabu tɛ sa i b'a fɔ ko usage. Samaira. O tɛ ko ɲɛ dɔn. Salamu alaikum a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Hakili la kumakan fɔlɔ yɛrɛ y'ale ye. O de don wa. N'aw ye ɲɔgɔn ye a fɔlɔ ka ɲɔgɔn fo de. Salamu alaikum. O do. Ayiwa. Mais e tun t'o fɔ dɛ. E ne bɛna ɲɔgɔn ye i b'a fɔ ko bonjour de. A bɛɛ ye kelen. A bɛɛ y'o ye wa. A bɛɛ de ye kelen Samaira. Lala Kuyate. Awɔ essentiel ye k'a ka ɲɔgɔn fo fɔlɔ. N ka foli don wa. Kumaw ka daminɛ. Wa kisi b'i kan.
la gati kosebe no okera wati dossier me kosebe bamano ka kuma do ko mate kono ni la sirlen do ngani ya ye nyagadala la kuyate haklimatique bila jene ba do fendo kuma sira kuna fun bala abo daele kosebe ai wa samaira na kuna fun bala daele ami independenta na independenta samaira ibaye ka foni wati ko na metal ke ba manchi tigla maula ko kulu do ko ni mbora ka la sili do ke keren ne ala jeni maudo ya ira ka foko musula ka be ko ni kanga disawbiri nube do dugutaka karu konnana lala kuyate aku ninkera yafuma bala kasani uka jatara doye lala kuyate jatara min konnana obora gale kayira kafo ulukungeme ka garamindo yafuma bala compagnie de la transport mausina kayira kafo ogara obora ulusina ko obisika tani seki manuvundo ninita ka bala damine mari jamana fanta anani bela jenefe lala kuyate okelengo fe ko korofo fo memi infoye majugu nunu lala kuyate oye yafuma bala alibi korofo do tugu ulade lala kuyate oye muye oye ayira kafo jara transport ma okoni besiga okatani segu damine mali jamana fanta anane bela jenefe madamani oye osembo uluni jamana nyema oni nyonche akola kuyate otemene kofe ulabana kayira kafo amimbe fara okanga otejara kelinde lala kuyate ko odeye transport en commun lala kuyate ambala kamunu no obe yaf mabala dugutamina uta kado ko kunda fameroka ko obela jeneka o masirni disawi era semula aiwa sana nasoro kolonda nyingine ndude samaira okmebo birame lala kuyate akuni ye atagalage ye ayira kafo lala kuyate ambala kaw mama koni madama ni ye musula kaye ni dugutamna de time efe ke kunda fanvereka aku lala kuyate ekanyene duguta saki ko odaga dele kanyina disako kola kuyate ko baw ko kangari okunbe oda ko nyishin bela jenemo la janko mamunu ngoni be ni o ka baraye duguta ulu matrafaliye akola kuyate ka hakila jigina ke kayira kafo majugu nunu munu ye ni korofo nunu fo bawye akola kuyate depuis septembre ko temene o fule ka yaf mabala ka o ka jamva jugu barota ka nyishin mali jamana kono domo akola kuyate duguta sira o ka kumane kuma obe manuvun ko lu bali yaf mabla ka basigi ko che akola la kuyate akoni nana tagalage manunundo ala maute oni ala mandi obeminga hotel islamedine ko ako ofleka jagwa yaf mabala eni ko infinata ko jagwa ko kura ka foko musobla jine ke disabirla ye madama ni bebo e ga dafe ke kunda dugore ka akola la kuyate akoyoro nintena ke obolo fere kuro do bilato esenga mina siga to fo ofanaka oka janva jugo siri kado bawo ni bla jine kera yaf mabala disabirlai la kuyate ko ubisira ke sobu obulu ukoga namara ko nuga jamva jugo do fana siri ko bawo ko shuva mishi bela jene fi mai weche la kuyate ako no wati ngoni na fasiri ke ba ode abla ijara ye kabo ende pana kono ako ni ngoni ba yira kafo alibi ul masiri tabaw mali jamana konnana ukadda fara yaf mabala segesegelu kan la rulu duguta moblu konnana ko bawo la kuyate aklami flakata ma jugo nunu fe esige fendo do wonte akoro yoro ota fe kaninke yaf mabala siraye oyera bulu jango ukasiga dugu kado wala maka dugu kabo mauka na siga odon bawo ni bila jene keme ke yira masire ne disai la kuyate ko abegele maka mabuna tike ko la ninte uka jamva jugu do sira uka jamva jugu do sira to la beto ofewa la kuyate ko ula jamva nyama okoni madama ulu masire tabaw ko abe nyino ofe okoni ga do fera dugu tamo bulu ulu lara welika la kuyate kumani kuma ko fuye wala sa kasiga dona funa sura majugu nunu te onsenga abla jara aleka fasuru rami salo kabo independent kono kasano kabiboli aiwa samaira abido okay alaka basigi ala ku sabati jamana amina ya rabbi aiwa samaira antu independent kono anturai kasangani lakana ko ere la halaya jamana konnana o mi metalike mali islamo ka tomba ho conseil islamique du Mali o mo farala nyonga ka welike kanyeshi jamana kono dum ko bela jelinga duwa dum ko ni chaya ka ala delu chaya yasa ni wati gele minamba konnana anga siga bo kono
Lala Kuyate kasangani yaf mabala ni wati na gele karanganya mata jiko buna kunka Lala Kuyate mi ngele be mali jamana konnana kasangani majugu uluka janva jugu siritoye mali jamana gouvernement kotigi gale general de division Ablaye Maiga akunye wele bla yaf mabala mali jamana dine nyama somo kabeni octoclo cletan o temene Lala Kuyate nega yira kafo o bela jinika ke yaf mabala duo ke baye janko beni basi kana ba mali bakono ako do franche temene ko Lala Kuyate mali islametonga franyo tomba o conseil islamique jumali manyema yaf mabala asedi sherifu Usman Haidara Lala Kuyate kafara yaf mabala ani o conseil islamique ani imama Lala Kuyate o koni o benaminka o deye kayira kafo Lala Kuyate o yela sildo ke minkera o fe jumado temene kayira kafo Lala Kuyate ni watla bena adu wonte mala kafo mali jamana Lala Kuyate ani degunte flaye keleme anka ako Lala Kuyate mabisi kafo ni wati nyara me mingela konana Lala Kuyate ni na me kala kali tarku kona mali jamana konana ni atagala Lala Kuyate la kana baleya osibe ko nyame Lala Kuyate na yara la kafo ko mimbe taleke tajugo gela no ufarla oka ako ulesala tigala mimbe taleke yaf mabala oka bataki dola o mi ngoni korofo la si jemamo we ayira kafo Lala Kuyate ni ngoni ni wati geriado taju tala kasoroba mko faba kono ani mali jamana marabulu chama fe akonu okera sababu Lala Kuyate majugu munu yo oswabu oye dine famu chugo jugu mawo uluka barawodo no oname sera ku mine Lala Kuyate kasiga anga tajedo no moblu katasuma bla ulula aku kasano oye o conseil islamique jumali ako ni yaf mabala aye lanyini doke ako lanyini folo obetaleke mina odi Lala Kuyate jamna kono dembla jeni anga ke yaf mabala basi karamoyi ka donga fo Lala Kuyate geleya amome abeba ako Lala Kuyate ambla jeni ka mali jamana ka kiliya anka yaf mabala obara oke ninga laba ka ankalifa dama dali masala nika do oke ka shi ba malbama ako fena mi betugu Lala Kuyate ode obe anyine almamu fe Lala Kuyate oka ke yaf mabala do oke bayi lakana sabatili jamana basigi o sabatili Lala Kuyate o maye yoro madama ni obe oka selu konnana Lala Kuyate oka odo oke mi betugu ola ode ka yina ka fo emamu no wajuli kala ofe Lala Kuyate oka la selu konnana madama oka juma kutuba Lala Kuyate oka ke basigi karamogo yi ka jamana kondo shuka ke basigi baraka ka jamana kondo shuka ke lakana sabatili baraka ka jamana kondo shuka ke yafa nyomo o barauka Lala Kuyate janko beni kiliya amala ko ominyini okasika sabati ako Lala Kuyate mimbe ni bedafa ode angaje ka dama kashika ka nyashi dali masamo ala dugulon to wala mi se ko mi Lala Kuyate okoke janko beni kiliya Lala Kuyate basigi okasabati bamal bakonnana akoni atalage ni ye fasiri ya mi salo ka bo kana bla kono do ya fasiri de musa sayo kamara ali de ya fasiri atete moka kori aiwa mi do oke anga islamo ka tomba no ho conseil islamique wala nyini ngasika sabati amina nata mano wone Lala Kuyate bla jini ka take eche ni be ka ala da kunandido ni be ka blunda fra jamana bije Lala Kuyate sigida beje kosebe ni mimbe semina okoke mali basigile hukumu kono ni be attaque Lala Kuyate ni be farla nyonga ka nganenya ka nganenya ke kile Lala Kuyate ka fara jamana nyemo ka abenye Lala Kuyate anga klinyoye ka sonyoye ka nyongo konya ne nyongo juga dabla kosebe Lala Kuyate ka ala dile adugoto wala Lala Kuyate mali jona be basigi ala ko ke samaira amina ya rabbi aiwa ame indépendant bla ka indicateur du renouveau ta samaira na indicateur du renouveau ta ka sanga nuluka so marena boli ya ira ka fo mi me talike duguta mobili ulani o ri jara transport e keren ne ala a chagela ya ira ka fo ku uka baro ko na daele ka beni so ma dai nai Lala Kuyate ako ni atagalage ako société jara transport ina fo anda sera machomena indépendant kono indicateur du renouveau ayeno black ako jara transport amanyemau ako ube ayira ka fo o kanu bawla ka fo ka beni yef mabala otokolo kile mwa ote biyewa ako o ka chekado no ube talike gijola ako ulu bela jeni na bara damene bi ako Lala Kuyate mami ngoni ba fata duguta bieta ko bela jene ga senfa kata ko mobulu be bol damene ka beni alamsadu
obstacle tile muwa ani saba samba fɛn muwa ni duuru ye ka ɲɛsin o taa fan yɔrɔ kɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma a ko dara kuyate société jara transport a ko ni ye a taga lajɛ o ko ni ka maa ɲɛmaw o bɛɛ lajɛlen ko ni ye o ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni Lala Kuyate ni kunnafoni ye baw gara kun don bɛ o sen na janfa jugu kɛbaaw fɛ diinɛ faamu cogo jugu maaw fɛ Lala Kuyate a bɛ waati bɔ ka yira k'a fɔ jara transport a ka taa ni sigi ye a ka o dabila Mali jamana fantan bɛɛ lajɛlen fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ni kibaruya bɔra ka bin Lala Kuyate ko nin ye kibaruya duman ye o siratigɛ la o ko ni o ka nisɔndiyaw yira ni ka laban ka a ɲini o kanubaw fɛ k'a fɔ jara transport wa Lala Kuyate a deli ko a na o dama o min ye ka maaw donni ani o bolokɔnifɛnw ka taa bila o taayɔrɔ la basigi o kɔnɔna na a ko Lala Kuyate o baara bɛ daminɛ ka bɛn ni bintɛnɛdon ye wa mobili bɛ bɔli daminɛ ka bɛn alamisa don ma n'Ala sɔnna Ala k'o yira an na amina yarabi an bɛ to indicateur kɔnɔ halisa Samayira min bɛ tali kɛ ko chauffeur kɔni kun ye a yira k'a fɔ k'u na taa baara bilala waati kunkurunin kɔnɔna na ko sababuya kɛ min bɛ tali kɛ furancɛrɛ fanga wasabulon CNT maa dɔ ni o ye Abubakar Sidiki fɔ ale ka laseli dɔw ye o siratigɛw fɛ a yɛrɛ bɔra fana ka yafa deli kɛ ka ɲɛsin chauffeur ma fo ka taa se jamana kɔnɔdenw ma Lala Kuyate a ko ni bugɔtɔ e nɛnɛ bɛɛ a ko i da yɛlɛ de o ye tiɲɛ bamananw ko ten ayiwa n ye n ta datugu Lala Kuyate a ko fasiri an ye a ta a ko Lala Kuyate a bɛ dɔgɔ furancɛ caman bɔ a ko Mali jamana tajiduni mobiliw a ko nin waati na janfa jugu kɛbaaw o ɲɛsin bɛ a ma Lala Kuyate o de kɛ bɛ sababu kuma ni kuma ya kuma b'a la citerne mobili dɔw tasuma bɛ bila olu la k'o mana a ko chauffeur dɔw yɛrɛ bɛ bɔnɛ o ni na ka sanga ni o ye a ko Lala Kuyate an bɛ o kamana gana a ko min bɛ tali kɛ furancɛla fanga wasabulon o tɔnden dɔ a ko conseil national de transition o tɔnden a fɔ Abubakar Sidiki fɔnba tɛ wa a ko ka sanga ni a ka jatara dɔ Lala Kuyate a bɛ n'a fɔ a da o ye falakɔnɔbi tigɛ dɛ ka sanga ni lagosi ye walima jalaki dɔw ta ka ɲɛsin chauffeur dɔw ma ka yira k'a fɔ est-ce que o dɔw ni janfa jugu kɛbaaw baarakɛɲɔgɔn tɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o de siratigɛ la ni o bɛ ban Lala Kuyate wolomasiri tabaw bɛ o lakanani min kɛ ni o ye escorte ye ni o bɛ ban o ma ni wolomasiri tabaw ma ta o ka sɔrɔ ka tajiw ta ni k'o di yafuma bala maa jugu ninnu ma Lala Kuyate nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni bɔli Abubakar Sidiki fɔnba da ka bi Lala Kuyate Mali jamana yafuma bala a chauffeur ka kulu min bɛ tali kɛ syndicat national des chauffeurs conducteurs routiers du Mali la Lala Kuyate o ye tabale gosi o ye a yira ka yira fɔ ko nin kɔrɔfɔ min filɛ nin ye a ko kuma jatigintan don a ko baw dalu tɛ Abubakar Sidiki fɔnba bolo Lala Kuyate ka sanga ni a ka nin kɔrɔfɔw laseli ye a ko jalaki min filɛ ka ta ka bi olu kan a ko olu tɛna sigi k'o lajɛ olu bɛ o ta bila bɔgɔ jɛnɛ kan ouverture d'une procédure judiciaire Lala Kuyate jan ko Abubakar Sidiki fɔnba ka wele ka ɲininka fɛn min m'a bila ka kɔrɔfɔ ninnu fɔ a ka o fɔ dalu min m'a ye a bolo Lala Kuyate a ka o dalu ɲɛfɔ a ko Lala Kuyate u ma da o ma dɛ o labana ka tabale gosi ka yɛrɛ k'a fɔ sani o yɛrɛ cɛ Lala Kuyate olu ye baara bila kɛ koyi a ko min bɛ tali kɛ yafuma b'a la ko u kɔni tɛ bɔ bilen ko sigiri ka ja tori nɔngɔ ye ko o tɛ a da ko tanke ni Abubakar Sidiki fɔnba ni ani cɛ ma tigɛ o ni ɲɔgɔn cɛ a ko Lala Kuyate olu yafuma b'a la ko o tɛ bɔ bilen ko bawo a ye min ta ka ɲɛsin olu ma ko jalaki jugubaw don a ko madama olu bɛ bɔnɛ o niw na Lala Kuyate mobiliw caman bɛ jeni kuma ni kuma ko est ce que maa kan ka nin kɔrɔfɔ ta ka ɲɛsin olu ma nin waati in kɔnɔna na wa a ko Lala Kuyate o sigatigɛ la o kun y'a yira k'a fɔ o ko ni u bɛ baara bila kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ o bɛ o cogo la Abubakar Sidiki fɔnba mansɔn minnu u tɛ suba ye wa maaw y'a ye k'a fɔ sura jatara dɔ kɔnɔna na a bɔra yafuma b'a la ka yafa deli boloda k'a yira k'a fɔ Lala Kuyate maa k'a fɔ e cɛɲɔgɔn ma k'o ye cɛ ye k'o tɛ maa kɛ muso ye a bɔra ka yafa deli kɛ k'a yira k'a fɔ ko ale ka kɔrɔfɔ o ma faamu de ko ɲɔgɔn tɛ ale ni chauffeur baarakɛɲɔgɔn don teriw don Lala Kuyate ale yɛrɛ bɛ a seko ni adama yɛrɛ kɛ o caman ka degun na jan ko fura ka se ka sɔrɔ o la ko maa dama ale ka kumaw kun kilennenw o de ma faamu ko n'o don ale bɔra ka tigɛ fila da a kɔ ka yafa deli kɛ Mali jamana chauffeur bɛɛ lajɛlen ye maa dama Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye ale ka kɔrɔfɔ a ma faamu maa minnu fɛ Dirisa Cɛnɛ ale ka faso ye min salo ka bɔ indicateur kɔnɔ ka sanga n'o ka bibɔli ye ayiwa Samayira n'a ye indicateur bila an bɛ nouvelle horizon ta a ko ma nɔgɔn dɛ Samayira an bɛ Ala deli Ala ka kuma ɲumanw don an da n'o tɛ kuma ma nɔgɔn ka gɛlɛn ni diɲɛ baara bɛɛ ye Lala Kuyate
ne bidiri ko fuye ya kuma amanogo de la gwete ni yafuma bala ame do de ke na me kuma ne kuma dafa kuma ukabo onda nga dafa lo kuma ukana bonda akola la gwete kuma manogo de amanogo aldoni fembe je me bangi adena kuma de baba wulu ko kuma ye tasma kamde la gwete abe ni abla bugusola abaji anga tanye fe aiwa Samaira na nouvelle horizonta amita manankoro na lebi buguni marala na sira en Samaira bay ka fanga finitigu yobili ka jodo sawati eno ka siga mugujugu koni shuruba machi tigla mo chama kan eno ka seguni jefara lala kuyati ako akera ka beni civil do of the clock cletan ani shegi samba fani mugoni nduri ako kumana mina anga keleke sanfe pakuru hélicoptère de combat de l'armée malienne kumana mina oye yaf mabala mbogo kononya ta ani ko shuru java jugu ke ba ukan la kuyate kasangane bona banfla tale ka churu majugu nunu kuna bugoni marabolo kono ako ni ataka la kuyate ako yaf mabala bada dali anu ko ta ko ke lahare duguloyi ako o krero mina odeye manankoro ye ako manankoro obe buguni marabulu konnana ako wula badore be la kuyate majugo tame ye mina ko ke odaga yoro ye ako osiratigala la kuyate memi mfuyi asemen kera ka ye ka fo majugo dobe munu salula ye la kuyate kibaro ko ni sosoro le wol masir tabaw fe olu ani o kawuli shima koroshiya ye la kuyate o ka balado obe anyadon ako la kuyate manifime semina okato obulu usika tigala wal masir tabaw wuto sani dugu chadala kuyate katasuma ko shuru yaf mabala majugu nununka la kuyate chama nimi sara okan nanila nyana mayala la kuyate ka fako ona sentiga fisani femrayi ja oya so la kuyate kelesele soforo kuna maraba ya sa odongunto ola wal masir tabaw oyi yaf mabala lahara o kana kono ko siri obela jene kana obila ma o keme lahara dugulonye la kuyate ko susuli akere munu na la kuyate obe taleke yaf mabala wula kungo tubola kuma ko foreo ni obe isaka dugu oya ani yaf mabala ke koro fakasi yaf mabala garalo ani buguni o klibian fanfe la kuyate wula konna ko obe yeni kasangane eta major général de l'armée o koni ayira ka foko ni yoro nungu ni kinkemen watla bana jamba jugu ke ba ulu daga yoro yi o sirati la o flekata yaf mabala banvla bonne banvla ko ta ko cho okuna la kuyate kasangane sibiri don temane mama ni touré aleka fasiru mi salo ka bo nyamare nouvelle horizon kono kasangane ka biboli aiwa Samaira al sami do ka nga finti wala ku fanga si amina jugu ala ku lu de se dungudu amina aiwa ka kuna funi balanda tugubi ame soir de Bamakuta ulado ko sebe nanya aleta Samaira mi me taliga sama limi tume école karamogo ani jamana nyama oni nyonche abina fo bengan sorola ula barka daka ko école karamogo ko nina la kera utabi kasika kalanda mne demson kuntuni la kuyate o ka barabla o bole amo ka do kalasu kono ka bene bintene don o tego klem wayi o be soro femina o deyi la kuyate kuma nyonya munu mbala kateme oni jamana nyamo nyonche ako o ta chugo o de kanyi ako la kuyate memi mfuye o sira tigela na manya ka fo ekolo karamogo o kunya ayira ka fo barabla na buluda akunya miye o deyi tormonyo munu beta ka di kalankaramogo mo ne kalo bana la kuyate ayeme ka fo chamata de kuma me ama kasobo ke yaf mabala gelia doye ako usigati la kuyate karankara mo kunye tabale goshi ka yira ka fo la kuyate karankara mo ka bla o ka haka okono no makebe la kuyate la kra ote entraîner finka okona manya ka fo o chugola ako la kuyate ka beni yaf mabala o ka bataki do o minge ka beni juma do temene a coordination mimbe bamako konnana aya anyini yaf mabala aka barakelo bla jenefe ka yira ka fo bla jene ka la kra ota ka beni bi otokolo klem mo sama fani mo nduri kata kalanso kono kata kala ko sigi singa akola gete akoni atagalage otemene ko fe mimbe talike kay ko fanana ulu fana ayira ka fo ulu ka bara oblali uye obo amo wa onata klasu kono bi akola gete ba oblaje ne ayira ka fo degu mimbe yef mabala okambi uka kalankara mo chama de bi uka tormonyo munu be tsaro kadi umo ni kolo sara ako utala kasoro kaso ke yef mabala
bala bara do kuma si na la kuyate ni yaf mabala o de keme sababu ka grande la se oma no kuma ko CGRH ako o se tiga la ko bara ko be tablo min kabi ayeme ka foko jigiya obi wa bara tame bala torom nyomi ma so la kuyate o be sara wa kalo mi fana ni ame o la kuyate ko o fana be sara ko o fere bla jene sigi me singa kaba wala sa ka siga ekole kala mo sara o se tiga la kabine o to ko kle mo bi ko anyine me o bla jene fedela kuyate o kasira o ta kata kalanso ko nana wala sa ka siga ta ekole de on ko lu kala akoda la kuyate Yusufu Konate ale ka fasiru na mi salo kabo nyama de soir de Bamako kono Bamako wula ko nana ko sebe aywa Samaira ne eko bitanta kunche ama kunche mi ko sebe o de ye aéroport nyama e botedi aywa odu o ameta panguru jigi kenna ko sebe la kuyate mi metale ke yaf mabala ko dollar wari o 34 800 $, découvert sur un passager à l'aéroport président Modibo Keïta de Bamako. Te wardini re Samaira e ka fleki da fola mebu la donwa ko dollar do dollar do ge e wura ka biye ngoni na do ka fuko wardini me jo ya fe ko wardente haya abibule ko ni war ko de mana fodre bi sika foto kote lala bashite aywa ngata la kete ko sebe akoni atalaga angata panguru jigi kene ka Modibo Keïta chwala panguru jigi kene ko sebe ako kasangani jaf mabala o ka bara yeye ako donye munumbe lala ko ete manevi medele ka foye bi se baramina o kato obulu ako osiga tiga la douane bachado ye o fle ka tiga da 34 800 $, ala ko ete o tiga da o ka kuma na do kun ke meka o ke woro panye ye ko dogo ala ko ete aka dugo tamina on chela ako mado mamite jamana kono denye koi ako dunondo wa akumeka akunda aka jamana kanzala ko ete ako ni atalage kuma na o sira sira yoro la ayira ka foko fuete ale kuma na bora aka fini dontaula ko fini suru de be ale bolu ala ko ete o shimato yaf mabala anga duani tedon uluka ablaka temete de dara ko ete uluye ukanyinu mbara sabati ninga laba katabo yaf mabala ne kasabi banka mi ngundu me abului eko jakuma bo ako 34 800 $, ako odokun ndugo me abulu ako dara ko ete ako bara ngoni abe yemunu nonanu oye duanyo yi ako nimbe uka bara nyedo ni odefo ninga yira kafo alibi ukalengando dara ko ete mamunu koko na bara ye ni kewal jugu na nyono yi kana jamana ngoni anafulu ka abone ayi chowa wala chogo mini ate sharia konana madama kewali jugu nunu lala kwete kasiga fusigo udana ako usira tiga la duanyo koni usira katika daninga kabene ni baranyi lala kwete ako ni atalage amadu yaf mabala konati alete yaf mabala duani nyama bajewa ako lala kwete anaka chedu bara nunu ngoni ubiye unona ko wako fulibita kanyishi uma lala kwete ni mafuli fasiri afle nyata remina la ya jara ale da ya sebe Samaira ko mi pumbe kane sosa ko wari nkasabi ko ne tado ibara wari mi be mi masefala million tan ani kononton ana kun kafe jonna ne ma million tan ani kononton ani wa keme ni wa kononton ani ko million tan ani kononton ani do ala ko te chena e kasabido yaro e kasabido al ni million ke international fake mawla sa o ka chena mabi ko ni mo mi sansi 23 kile mabi yaro ko ne bo aywa Samaira chena yaro wardente million ta anu kononto ti se ka bono ni mo nyefo de ni mo nyefo aboku ye chugodi e ta mun ka ala e re joni na ko te o kana ni ko sebe ula ko te amanga chedo mfu ngere me ala duanyo fana be wuli ka amu fono watini ane ko ndamangala ni sansi 23 kile nsoro obebo ale million ka chena mabi yaro okay e million ta ka fe mi so bi eche ko se vanta se gara fie ko e no sufu e ale be ko nyi do ko sebe yaro ana makulu wali doko atme barake e amerique dia dollar ni euro koni ni o boko da ane aka kulo jigi ka yele da so atna ka bo ngone che génie ndi c'est un génie bo anga kuma blaya am ta tezara deuxième na Samaira baraka famu wale ndo kaba am sugoro ko la ko furundoni sana faka ka segi isega na fia boni oye kada fasiruka ka soro ka segi ngadu obebe amona
ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa? Mon père, Mali bɛɛ bɛ nin. Nin nɛnɛ bara nin Afrique bɛɛ. nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ. Tiens là, mon père, ne t'es jumɛn? Ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara. Mon père, an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ. Nin y'a kumaba ye. E ye nin dɔn wa? surprise I ye nin dɔn wa? A bi yan. A man kan ni. Sisan kɔni i ye te ko tɛmɛ. Te zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ. Jama jɛra ka dun a kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ e ala farafindenu jɛra ka dun a kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala Nala Kuyate. Samaira. N'a fɔra k'a fɔ ko te. Kosɛbɛ. Te zara ko n'i y'o sɔrɔ k'o min. Ko bɛ magnifique kan kɔni diya. A bɛ tile journée yɛrɛ de fana diya Samaira. Diya. Kosɛbɛ. Nala Kuyate min bɛ anw kan ja bi y'o dɔn wa? O de ye essence ye. Yadɔ. O b'a diya bi dɛ. Nala. Ne bɛ bɔ Bankɔni Jɛngɛbugu la ka na. Yɔrɔ i laban kun bɛna tagama sɔgɔmada in na. Wa n kelen tɛ koyi. Ne ni n ka équipe. Kosɛbɛ. An si tɛ bɔ yan. Yadɔ. Saga bɛ bɔ Mayamugu. Yɔrɔ Mayamugu na n'i ye saga sɔrɔ moto bus la point sanfɛ. Aw bɛ silen ba. O ma nɔgɔ. Musa Tarawele kɔrɔkɛ. Ale bɛ bɔ Fali la Ibugu la. Ale ka moto baraba in. Tiɲɛ na. A ma nɔgɔ. Nɔs. Ale bɛ bɔ Titibugu la. Titibugu. An bɛɛ nin bɛɛ moto de ye. Ne Nala Kuyate yɛrɛ ne bɔ fo Segu. Yɛrɛ a ma nɔgɔ dɛ. Ne yɛrɛ cɛ dafalen bɛ bɔ Jɛngɛbugu la. K'an kunna yan nka a bɛɛ mototigi. A bɛɛ mototigi. Mais kan bɛɛ yɛrɛ de kama. An bɛ gɛlɛya an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ. Ka se ka se yan. Walasa ka se ka na jɛmukan in kɛ. Ne yɛrɛ la nɛgɛso kelen ɲini o. N'o bilama walayi sisan sɔrɔli ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn Samaira. Mais an bɛ dugawu de kɛ. An bɛ dugawu kɛ gɛlɛya n'a wagati don Samaira. U ka dugawu k'an yɛrɛ ye. Kosɛbɛ. O la an bɛ to essence ko problème na. Awɔ. Nala Kuyate k'a yira k'a fɔ nin waati in na a ko nin kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen dala gɛsɛ ye. Kosɛbɛ. K'a fɔ n'i bɔra jamana fantan bɛɛ lajɛlen fɛ Nala Kuyate. Kuma wɛrɛ tɛ ale kɔ. Kuma wɛrɛ tɛ yen. Kosɛbɛ. Nala Kuyate i bɛ mobili jɔ ne ye aran na. F'i ɲɛ da. Maa dɔw bɛ se ka heure 4 heure 5 kɛ. I t'o sɔrɔ. Ka sɔrɔ turu ma s'u ma. Heure 5 dɔw bɛ si. Yadɔ. Mais Nala Kuyate n bɛ min fɔ ka gɛlɛya. Dɔw kɛn bɛ ka kɛ jagokun ye. Kosɛbɛ. Olu k'o dabila. O maɲi. Nala Kuyate essence jago bidɔni. Min bɛ bɛn litiri kelen ni tila ma. Kosɛbɛ. N'i y'o ta k'o feere. Nala Kuyate a i tɛ mɔgɔw la. N'i y'o ta k'o feere sisan. 400. 400. Nala Kuyate a k'i bɛ taa ta station na 150 dɔɔni. Kosɛbɛ. Mais n'i y'o ta k'o to o feere Nala Kuyate i yafama b'a la 400. A ma nɔgɔn. I ye bingani kɛ i ma bingani kɛ. I y'a kɛ Samaira. Bingani yɛrɛ dan a tɛ tɛmɛ bingani ma. Mais a dun fɔra ko an bɛɛ ye kelen ye. Walayi. N'a fɔra an bɛɛ ye kelen ye. Mais jamana ɲɛmɔgɔ b'o se la ka se ka na ni. Samaira an bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ. Awɔ. An bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ. Awɔ. Olu fana kana dɔ fara o gɛlɛya in de kan tuguni parce que solution de bɛ ka ɲini. Awɔ. Pour que an ka se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ. Awɔ. Mais ni aw fana ye o gɛlɛya ta k'o k'aw ka jagokun ye ka dɔ fara gɛlɛya kan an tɔ enfoncer o gɛlɛya kɔnɔna na. Madala n'a na bɔ dɛ. Parce que sisan. An dun bɛɛ de ye jamana kɔnɔden. An bɛɛ ye kɔnɔden de. Se Nala Kuyate gɛlɛya min b'a dɔn. Olu bɛ taa essence ta station na. Kosɛbɛ. Maa kelen tɛ o la min b'a fɔ ko ne taara ta ko a sɔngɔ yɛlɛ la. Ayi. Mais i bɛ se k'a fɔ ko n mɛna ka sɔrɔ wala. A ma yɛlɛ. A ma yɛlɛ. I bɛ se k'a fɔ k'i mɛna ka sɔrɔ k'i m'a sɔrɔ. Awɔ. Mais Nala Kuyate mais n'i y'a sɔrɔ o sɔngɔ na o 150. Kosɛbɛ. Mais sisan mun bɛ t'e bila ko o litiri kelen feere yafama b'a la o t'a fɛ litiri de. Ayi. Jago bidɔni o falen. Kosɛbɛ. U b'o feere 400 500. Kosɛbɛ. 600. Awɔ. 1000 1000 ni 200. Walayi Samaira. Nala Kuyate yɛrɛ ko nin ye dantɛmɛ wale dan ye. A ma nɔgɔn. Mali jamana. Mais c'est du jamana kɔnɔdenw dɔw ka baara nin ye. Kosɛbɛ. K'an bɛɛ ye kelen ye. A ma nɔgɔn. K'an ka hinɛ ɲɔgɔn na. Nala Kuyate o kuma na o. N'a fɔra ko san bɛ ka anw ci anw yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn gosi. E n'i ko ye. Ko tɛ dɛ. O la sisan. Ayiwa. An ka yafama b'a la an ka kunnafoni na. Kosɛbɛ. Just. Ça je sais. L'homme qui a de grands événements. Yɛrɛ. A wulila ka don yafama bɛ dugu kɔnɔna na. Kosɛbɛ. Ka taa yafama b'a la ɲininiw kɛ ka ɲɛsin tajiko in ma. Awɔ. A ye min sɔrɔ ka na somɔgɔ sama na. Nala Kuyate an ka jɛ k'o ɲɛmada. An k'o ɲɛmada. Ka sɔrɔ ka segin ko. N'Ala sɔnna.
a bɛ tile damadama bɔ tajiko gɛlɛya bɛ Mali jamana kɔnɔ kosɛbɛ ka sabu kɛ banbagatiw ka wuli ka jɔ ye minnu n'u u b'a la ka camion citernes jeni olu de kɔlɔlɔ bɛ ka kɛ tajiko kan Mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ Bamako faba kɔnɔ yan nɔ gɛlɛyaba de bɛ maaw kan a kɛlen bɛ sababu yɛrɛ station caman minɛlen bɛ ko dakɔnɔɲi o la waati o waati i bɛ taa baarayɔrɔ la walima i bɛ taa ci o ci la a bɛɛ gulonnen bɛ tajiko de la gɛlɛya ka bon kosɛbɛ bi na an bɛ yɔrɔ min na y'aw ɲɛ b'a la cogo min na tajisoba minnu bɛ yen i n'a fɔ ɲɛ b'a la jala cogo min na tajiw bɛ feere yɔrɔ min na ni o ye station ye maa ka jan a ran kun ka jan kosɛbɛ bɛɛ ko fo n ka taji sɔrɔ wala gɛlɛya minnu b'o la wala gɛlɛya in a ka bon i n'a fɔ dɔɔnin tɛ. Bon essence sɔrɔ cogo essence min b'an bolo an ka stock kɔrɔ de don parce que nin stock tun b'an bolo depuis que crise ma juguya tan nɔ an tun ye minnu ta an bɛ ka feere dɔɔnin dɔɔnin o ye tɔni de tun b'an bolo tan nɔ donc presque mun b'an bolo yan nɔ a yɛrɛ tɛ tɛmɛ bi feere yɛrɛ kan parce que an tɛ ka carburant yɛrɛ sɔrɔ bon an kun y'a kɛrɛnkɛrɛn pour que ka clients satisfaire dɔɔnin dɔɔnin bon vraiment à partir d'aujourd'hui nin y'a bannen yɛrɛ essence yɛrɛ t'an bolo yan nɔ i y'a faamuya essence foyi t'an essence tɛ ka sɔrɔ dɛ an fɛ ça fait 3 semaines an bɛ essence ɲini an tɛ k'a sɔrɔ an y'a ɲini cogo bɛɛ la a tɛ ka sɔrɔ donc ni essence tɛ ka don station ka feere kɛ a ka di station tigi yɛrɛ ye parce que i ka nafa de b'o la mɔgɔ si tɛ se ka carburant sɔrɔ k'i b'a bila i fɛ yen k'i ban ka feere. Jɔrɔna ko tajiko la a b'a la ka maa caman sɛgɛn bi nka i n'a fɔ bi talata station damadama dayɛlɛnna ka sabu kɛ tɔɔni dɔ tun bɛ wolu bolo yanni gɛlɛya in ka daminɛ nka o ɲɛmɔgɔw ka fɔ la ko dɔɔni min yɛrɛ fana wolu bolo k'a bɛ se ka kɛ o bɛ ba yanni wulafɛla cɛ o fana bɛna kɛ gɛlɛya caman ye ko a tɛ se ka hakilina kelen di fana ka fɔ waati min na ni carburant ko bɛna ɲɛnabɔ ko a kɔni bɛ min fɔ k'a fɔ k'a bɛ welelema da kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka a minɛ ni hakili ye k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fana fɛ min b'a to nin gɛlɛya in bɛ se ka bɔ yen cogo min na fɛɛrɛ ni dabali ka se ka tigɛ cogo min. ne tɛ se ka foyi fɔ population la parce que ne yɛrɛ ko n bɛ fɛn dɔ fɔ population ye n ma tiɲɛ fɔ i y'a faamuya parce que ko bɛɛ bɛ état ne sera ka carburant ladon sans problème état b'a sɔrɔ mais ni carburant n'a ma ladon population tɛ se k'a sɔrɔ dɛ an ka foyi an ka prix b'a nɔ la an b'o la ça le prix officiel essence là ça fait 775 an bɛ 770 la donc moins de 5 francs an bɛ 770 la donc an ma foyi fara an ka carburant kan mais essence yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ a tɛ ka sɔrɔ nous kɔni bɛ fɛɛrɛ kɛ ka fɛɛrɛ kɛ pour que an ka se ka essence sɔrɔ ka population satisfait vraiment o de y'an ka souhait quoi. client dɔw olu nana ka na taji ɲini nka taji sɔrɔli a bɛ na fɔ waati dɔ la kumaw yɛrɛ bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan sabula bɛɛ ko fo ni taji dɔ ka taa so a dun tɛ bɛɛ lajɛlen fana bɔ o la maaw ka kumaw yɛlɛla ɲɔgɔn kan kosɛbɛ nka laban na maaw donna maaw ni ɲɔgɔn cɛ. carburant in crise nin wagati in na bɛɛ b'a kalama a bɛ ka s'an ma parce que hali ka dan dɔrɔn client bɛ bɔ client bɛna sanni de kɛ o bɛ déplacer u bɛna sanniw kɛ bon n'a fɔra ko carburant t'u kun kana sanni kɛ donc an bɛɛ sigilen bɛ tan ni wagati in na vraiment an bɛ dugawu de kɛ crise ko carburant ko in na a ka se ka nɔgɔya jamana kɔnɔ sinon nin wagati in na a ma nɔgɔn awɔ ne yɛrɛ depuis o don na ne yɛrɛ plein mun ta o yɛrɛ tɔ ma ca bon n nana n ko n b'a dafa bi station na mais n ye station 2 bɛɛ kɛ n y'a sɔrɔ ça va pas quoi bon nin kɔni gɛlɛya bɛ kɛ gɛlɛyaba de ye ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma moyen de déplacement yɛrɛ dama o yɛrɛ dama ye koba ye yɔrɔ mɔgɔw bɛ taa dugu ni dugu kariw bɛ voyager bon transporteurs de bɛ an ka minɛnw ta ka na a mana kɛ cogo cogo olu ka plein tɛ se ka don dugu kɔnɔ n'u sera dugu kɔnɔ f'u ka renfort kɛ essence la ka na bon n'olu si tɛ ka sɔrɔ vraiment a ma nɔgɔn dɔɔnin quoi a ma nɔgɔn bon n bɛ welewelekan min se jamanadenw ma bɛɛ k'a faamuya ni problème ye jamanako de ye donc mɔgɔw k'a lajɛ u ka ɲɔgɔn faamuya nin ko la k'u bolo da dusu kan bon an ka jɛ ka dugawu kɛ faamaw ye nin ko in u ka se ka solution sɔrɔ a la le plus vite possible pour que jamanadenw ka se ka lafiya futinɛ min bɛ jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka futinɛ in ban voilà ka dugawu kɛ faamaw ye halisa an m'u kɔ u bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ pour que jamana ka se ka taa ɲɛ u k'u jija an kɔni an m'u kɔ vraiment an m'o dugawu de kɛ. client dɔw bɛ yan nɔ u nana ka na taji ɲini nka taji sɔrɔli a bɛ ɲini ka kɛ dɔn kuma ye ka sabali kɛ. o bɛna ta a jirala k'a fɔ gɛlɛyaba de bɛ tajiko la bi an bɛ se ka min fɔ Bamako kɔnɔ yan nɔ tajiko b'a la ka kɛ gɛlɛyaba de ye
hadamadenw kan sabula ni taji tɛ yen foyi tɛ se ka kɛ duguba kɔnɔ. On est dans l'essence là. Bon là c'est un peu compliqué mais on espère que ça va s'arranger. Bon essence tɛ ka sɔrɔ vraiment. Et puis hier je suis en train de chercher ça mais c'est compliqué. On espère que a kɔni bɛ ɲɛnabɔ. Pas là c'est mɔgɔ ma parce que baarakɛyɔrɔ tagaw bɛ ka gɛlɛya carburant et choses. Et aussi baarakɛyɔrɔ bon sans essence c'est difficile qu'à fonctionner quoi. Bon, ça a été un peu compliqué parce que je devais me rendre au travail, mais à cause de l'essence, mais bon, on compte sur la transition quand même parce qu'ils sont forts. Je sais que Oubé fait un quoi, donc avec Diana Bo. Bon, la demande pour de la galère, beaucoup, parce qu'on est sur la lambda, vraiment essentiel, on a bossé, on a sur la non quoi. Bon, 2 jours après, kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw b'a la ka fɛɛrɛ ni dabali bɛ tigɛ min b'a to don n'a nataw la carburant ko ale bɛ se ka ɲɔ ɲɛ cogo min na bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye ni Ala sɔnna ma ko o fana waati tɛ na mɛn. Sekasi babi Samira cɛ kaloli dɔ kɛ sisan yɛlɛ kun bɛna ne bana ko ni san tɛrɛ cɛ k'a t'a bila a bɛ mun de fɔ wa sisan Lala e yɛrɛ ye mun faamuya e bɛ mun fɔ jamana kɔnɔdenw ye Samira nin ko in kɔni ne yɛrɛ bɛ se ka min fɔ dɔrɔn an ka ko in lajɛ ni hakili ye quoi an ka ko in faamu ni hakili ye an ka hakili kɛ ka baara kɛ nin ko in na n'o tɛ sogo ka fasamuru da ka gon ko in ye o de ye parce que jamana kɔnɔdenw mago bɛ min na sisan o ye essence de ka sɔrɔ mɔgɔw ka se ka t'u dayirimɛ ɲini parce que Samira n'i y'a ta k'a sigi kɛmɛ sara la i b'a ye k'a fɔ maliyɛn min dayirimɛ gulonnen don n bɛ bɔ ka taa ɲini de ka na n'a ye n'i y'a sigi kɛmɛ sara la o bɛ taa fo 98 ɲɔgɔn na i bɛ se k'a sigi mɔgɔ 2 de ye min ka kalo yɛrɛ musaka bɛɛ b'a bolo hali n'a ma bɔ kalo kɔnɔ a b'a ka musaka sɔrɔ tɛ tɛna tɛmɛ 2 kan mais fanba bɛɛ n bɛ bɔ de n bɛ taa sini ta ɲini n bɛ bɔ bi n bɛ taa sini ta ɲini fanba bɛɛ y'o de donc o de la an ka ko in faamu ni hakili ye parce que n'an ma ko in faamu ni hakili ye a laban an bɛna taa don ko dɔ la min bɛ tila ka kɛ nimisa ye bɛɛ bolo quoi bon min fana ye wele fanba ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma halisa o de ye u mana maa minnu ye minnu bɛ ka nin ko in kɛ waleya jugu u profiter ka waleya jugu kɛ nin ko in senfɛ i n'a fɔ ka taga essence ta k'a kɛ bitɔn kɔnɔ k'a bila u bolo ka ban k'a feere fo n'a gɛlɛyara karatatata tuma min na ka sɔrɔ ka bɔ n'a litiri ye a bɛ n bolo 100 a bɛ n bolo 1000 vraiment u k'olu tigiw dénoncer parce que an bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min an bɛ ka solution de ɲini an bɛ b'o la cogo min ni olu mɔgɔw fana bɛ ka taga gɛlɛya wɛrɛ ɲini ka fara gɛlɛya kɔrɔ kan vraiment madala n'an bɛ bɔ donc mɔgɔw k'u hakili to o la hali ni bɛ essence gɛlɛya la ka n'o lajɛ dɛ a mɔgɔw dénoncer e bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ camanba de kisi i ka dénonciation senfɛ quoi donc ne bɛ se ka min fɔ a la Samira o y'o de ye Sekasi babi i ka kuma tiɲɛ don kosɛbɛ nka i yɔrɔnin dɔ fɔ sisan kuma in a kan ka kɛ ten de dɛ mais Lala Kuyate kuma dɔ la e kamana ganbatɔ ne bɛ taa se e Lala ma e b'a fɔ ne bon ne kɔni bɛ essence feere dɔ bɛ n bolo a mais litiri ye 400 walima jɛgɛ bidɔni falen ye 400 o b'a sɔrɔ Lala Kuyate e ye kuma dɔ fɔ o sisan ne kan ka min dun o tɛ so min kan ka don daga la o tɛ so maintenant bon min bɛ ne ni o cɛ o de ye moto ye maintenant ne bɛ Ala minɛ ka 400 ta ne san pour ka se ka taa dayirimɛ fana ɲini donc o de b'a to caman bɛ bi a jan kɔnɔna na n'o tɛ a kan ka dénoncer don parce que jamana ɲɛmaaw y'a fɔ bɛɛ ye station na hali bi foyi ma fara o sɔngɔ kan ayi foyi ma fara tajiw bɛ o b'o prix normal la jamana ɲɛmaaw ye prix minnu sigi a bɛ o la kosɛbɛ ne y'o de fɔ i bɛ se ka fɔ e sɛgɛnna ka sɔrɔ i m'a sɔrɔ e taara jɔ aran na n'o tɛ kɔni ko dɔ farala a prix kan o tɛ mais Lala Kuyate n'a ma ɲɛ k'a fɔ o cogo la au contraire n'i y'a sɔrɔ e ye essence feerela ye an y'i lakodɔn sigida kɔnɔ anw bɛ essence ta e fɛ kabi kunfa bi mais ni e y'a sɔrɔ ni anw bɛ degun kɔnɔna na e kan ka i yɛrɛ ka client filɛ k'u bɔ degun kɔnɔ parce que e mana hala prix gɛlɛya Samira o se tɛ bɛɛ ye o jamana bɛ cogo min bɛɛ b'a dɔn bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ de ɲini donc n'e taara feere prix sugu dɔ la toujours o gɛlɛya kelen in de don quoi o kɔrɔ e tɛ fɛ a ka nɔgɔya de o sisan o t'o ye ani e b'a bila kunna n'o de fɔ i ye ko in mɛn o mɛn a bɛ ban mais ni e kɛmɛ ka e ni bɛɛ ka balimaya tiɲɛ e ni bɛɛ ka kilenya tiɲɛ e ni bɛɛ ka sigiɲɔgɔnya tiɲɛ ka sababuya kɛ ko essence litiri 1 b'a feere 600 bɛɛ ye dɔnni ye b'a feere 400 bɛɛ ye dɔnni ye b'a feere ni da in na jago bidɔni falen ye 400 e bɛna dɔn ko jago kan ka bɛn litiri 1 ani tila ma o tɛ hali 400 bɔ mais e b'a feere o la
donc maintenant mɔgɔw fana bɛ ka o da de k'a san parce que o mago b'a la bi mais ne yɛrɛ ko tɛ ni ko in banna an bɛ ɲɔgɔn ye yan dɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɛ kosɛbɛ ko di dɛ donc o fana ye degun dɔ ye a baara minnu kɛ bɛ ka kɛ bi u ka baara ye nka o ɲɛ bɛ wari la bi wari tɛ foyi ɲɛ o ye minnu ka baara don mɔgɔ kamanaganbatɔ de bɛ se o ma e tɛ se ka don jigikɔrɔ f'i ka tila k'a dépense wɛrɛ bi o kan Nana Kuyate i bɛ wari in sɔrɔ mais a bɛ kɛ bugurijɛ i bolo n'i ye tigɛ kuru a kan a bɛ taa o ye tiɲɛ Samayɛrɛ ka dɔ fana fara o kan a ko in daminɛ an tun ɲɛ b'a la k'a fɔ essence de tun b'a la kosɛbɛ gasoil tun ma don a la nka an bɛ don min na i ko bi Samayɛrɛ gasoil fana b'a la dɛ e min tɛ bɔ sotarama la yalɔ n'i bɛ taa sɛnɛ e tɛ sɔrɔ kura san Samayɛrɛ a ko fɔ jamana ɲɛmaaw ye gasoil ko in fana ka ɲɛɲini ka ɲɛ dɛ parce que ni maaw ka motow jɔra walima mobiliw jɔra an jigi ye jumɛn o de ye transport en commun sotaramaw taxi ayiwa n'a fɔra ko olu fana farala kan Samayɛrɛ a laban forokoni bɛ to a dogi sara la dɛ ne yɛrɛ do ta ka bɔ o don na Moribabugu yan kosɛbɛ ale ko ale heure kelen de kɛ jɔlen bɛ ka sotarama kɔnɔ a tɛ k'a sɔrɔ mun ne y'a taga na a kɛra bolo kalo ye quoi hali sisan i natɔ i yɛrɛ ma jama min bɛ gasoil nɔfɛ sotaramaw ka se kariw ma Nana Kuyate ko in ka lajɛ dɛ nɔtɛ a ko fɛ ka se cɛminɛ kɛnɛ ma a tɛmɛ m'o kan n yɛrɛ sisan an b'a bɔ dɔrɔn an bɛ taa dugu kɔnɔ an b'a daminɛ yadɔ an b'a sɔrɔ e ma dɔ sɔrɔ bi sini o kuma an tɛ émission kɛ wa ayiwa gasoil mobilitigiw bɛ k'a lamɛn o parce que a mana kɛ cogo cogo olu bɛ dɔ sɔrɔ olu na taa an ta kelen kelen so ka na an bila wa awɔ walasa an bɛ taa sugu la tugun kosɛbɛ Nana Kuyate e tun delila ka taa minnu salo kɛ sugu la ka sanga ni an ka dala dumunifɛn dɔw ye minnu nafa ka bon u bɛ tali kɛ ɲamaku b'o la dabileni b'o la tomi b'o la Samayɛrɛ u nafa ka bon an ka kosɛbɛ ɲɛnamaya la e yɛrɛ ɲɛfɔli dɔw kɛ an ye somɔgɔ caman sɔrɔ o la an bɛ taa an ka technicien fan fɛ les hommes aux doigts magiques ko o ka taa an ye sugu kɔnɔ ka sɔrɔ ka segin ka na n'Ala sɔnna an ka bi sugu kɔnɔna baro o bɛna tali kɛ fɛn minnu na o de ye ɲɛmaku dabileni fo ka taa se tomi ma n'i ye ɲɛmaku yɛrɛ ta k'a lajɛ a don a la dumuni kɔfɛ a bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ k'i ka dumuni yɛlɛma n'o ye digestion ye o kɔfɛ a b'i kisi dusuɲugun ani sɔnkunaw ma wa dimidalan fana don u k'o min ma antidouleur fo ka taa se jabɛtitɔw fana olu ka fura ɲuman don n'i ye ɲɛmaku yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ sɛnɛ farafina jamana minnu kan kosɛbɛ o dɔw bɛ tali kɛ Asie, Chine, Malaisie, Vietnam, Thailand, Nepal ani Inde fo ka taa se farafina dugu wɛrɛw ma kalaya ka bon dugu minnu na kosɛbɛ wa ɲɛmaku ale bɛ se ka dun suguya caman na a kɛnɛ bɛ se ka dun i bɛ se k'a susu k'a kɛ mugu ye o fana bɛ se ka dun walima k'a ɲagami dala dumunifɛn wɛrɛw la n'o dɔw bɛ tali kɛ lemurukumuni ani di la an bɛ manziniw feere tulu mutardi gamugu ninnu an bɛ fɛn caman feere surtout ɲamagu ani lɛ ninnu an b'u caman yɛrɛ de feere ani tulubilen ninnu an b'u camanba yɛrɛ feere yan nɔ an yɛrɛ b'u sɔrɔ gɛlɛya la cogo min na n'an ko k'an b'a feere an tɛ bɛrɛ sɔrɔ a la ten tan 20 olu de bɛ sɔrɔ a la mais o bɛɛ la u k'a lajɛ u ka dɔɔni bɔ ɲamagu ni fɛn na walasa mɔgɔ bɛ se k'a san cogo min na an bɛ ɲamagu kilo di bi 160 tomi ye 280 u b'a fɔ ko a ka gɛlɛn ko ka dɔ bɔ a la an dun se tɛ an bɛ se ka tomi ta 270 k'a feere 280 joli an ta ye 10 tomi fɛnɛ ɲamagu fɛnɛ bɛ ten an b'o fɛnɛ ta 150 k'o feere 160 ne kɔni b'a dɔn a ma nɔgɔn dabileni o ye 240 o kɔni bɛ ta 220 an b'o feere 240 n'u sera k'a lajɛ ka dɔn hali n'u ma bɛrɛ bɔ a la sa u ka dɔɔni bɔ a la an ka se ka dɔɔni ɲini a kan olu fɛnɛ ka se k'a san ka taga dilan cogo min na sɔntɛ hali ni mɔgɔ min kan ka kilo 5 hakɛya ka di min ye n'o kan k'o san a wari cayali kama u b'a kɛ kilo 3 ye i m'a ye u kɔni b'o o de la sugu kɔnɔ yan dɛ an kɔni bɛ k'a feere k'a kan ka feere sɔntɛ k'u k'a lajɛ n'i ye tomi fana ta k'a lajɛ sunkalo tɛ taa ale fana kɔ barika da kan a bɛ kɛ an ka sunkalo dumuni caman na walima k'a ji bɔ k'a min ale fana da dumuni kɔfɛ tomi ale ye fɛn ye min bɛ tulu bɔ farikolo la kosɛbɛ n'o ye cholesterol ye wa fana tomi ye fɛn ye min bɛ jelisiraw sanuya kosɛbɛ tomi ye jima fɛn ye min mini kan ka caya tile kɔnɔna na i n'a fɔ misali la dumuni kɛ o kɛ i kan ka tomi a bɔli ni ɲɛ kelen min o b'i dɛmɛ k'i ka dumuni bayɛlɛma ani k'i jelisira sanuya n'i ye tomi ta k'a
lajɛ nafako ta fanfɛla la vitamine A o ka dɔgɔ a la kosɛbɛ nka I bɛ vitamine min sɔrɔ a la kosɛbɛ o de ye vitamine C n'o ye calcium ye jimafɛnw na tomin kɔfɛ an bɛ kuma min kan o fana ye dabileni dabileni ale ni tomin olu ka baarakɛtaw ka surun ɲɔgɔn na farikolo la dɔɔni n'i y'a ta k'a lajɛ dabileni mini o fana bɛ se k'i dɛmɛ ka tulu jugu minnu bɛ hadamaden farikolo la ka caman bɔ olu la mɔgɔ minnu farisogo ka kunba ko kɛn b'u fari la kosɛbɛ dabileni bɛ se ka kɛ sababu ye ka caman bɔ olu ka kɛn na k'u fasa wa vitamine C I b'o fana sɔrɔ dabileni na kosɛbɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ dabileni b'i dɛmɛ ka se k'i ka sukoro k'a bila normal la nafa belebele wɛrɛ bɛ dabileni na n'o bɛ tali kɛ jeli dɛsɛbana o kɛlɛli la n'an k'o ma ko anémie n'i bɛ dabileni min I b'a ye k'a fɔ ko anémie bɛ maa minnu na a bɛ caman bɔ o la o kɔfɛ farikolo mako bɛ fɛn nafama wɛrɛ la an k'o min ma ko fer n'i bɛ dabileni min kosɛbɛ I b'a ye k'a fɔ fer ko dɛsɛ t'i sɔrɔ wa maa minnu bɛ yen k'olu ka tension bɛ yɛlɛn dabileni b'olu fana dɛmɛ ka se k'u ka tension bila normal la maa minnu mako bɛ se collagène fana ma farikolo la n'o ye farikolo dɛmɛlanw ye collagène fana bɛ sɔrɔ dabileni na ha Dr Lala Kuyate o do dɛ ha k'i sigi sa ka woro ka da Samara diɲɛ yɛrɛ tɛ ɲɛɲini ya ka bɛ fɔ ka da diɲɛ ɲɛɲini de parce que a filɛ nin fɛn ninnu filɛ an b'a min diɲɛ don o don n bɛ se k'a fɔ ten min ye ɲɛmaku ye o an b'a jus bɔ an b'a min min ye tomi ye o an b'a jus bɔ an b'a min dabileni fana kɛrɛfɛ tɛ mais a caman na an kɔni b'a min dɔrɔn parce que a ka d'an ye mais a bɛ nafa min fana se farikolo ma I b'a sɔrɔ an caman t'o dɔn donc ni o nafa ɲɛɲini na ka se k'o fɔ mɔgɔw ye donc o b'a to halisa an b'a ta ba la baasi tɛ nafa bɛ nin bɛɛ la I ye ɲɛmaku ta o nafa b'a la I ye tomi ta nafa b'a la I ye dabileni ta nafa b'a la Lala Kuyate bi ta an k'o bila yan an k'o bila yan an ka taa aranjɔ an ka taa aranjɔ e yɛrɛ bɛ bɔ san jama ka caya ne bɔ san dɔrɔn n bɛ taa aranjɔ yarɔ haya mais Lala station tigiw dɔw kɔni bɛ yen tiɲɛna an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn kosɛbɛ dɔw b'o sera jamana ye dɛ dɔw kɛlen don ka organiser Samayira n yɛrɛ ye o caman ye dugu kɔnɔna na o don ko kɛlen don ka sécurité yɛrɛ ta ka bila a ko ɲɛma ka barrière yɛrɛ da mɔgɔw bɛ da yen u bɛ mototigiw la don duuru ka mobilitigiw la don saba k'u jɔ pompe la pompiste bɛ essence k'u kun olu bɛ bɔ duuru wɛrɛ bɛ gɛrɛ n'a kɛra ten bɛɛ b'a sɔrɔ lafiya kɔnɔna na ni ye min kɛ faso ye nimisa t'a la an b'o fɔ o ka faso de ɲumanya la kosɛbɛ jeune dɔw fana kelen don volontairement k'u yɛrɛ bila station dɔw ka service la donc u fana bɛ bɔ u bɛ taga ordre de kow la an b'o jeunes fana fo an b'o sifinnakaw fo a bɛɛ ye faso kanu de ye quoi awɔ a fana man dɔgɔn a bɛɛ ye faso kanu ye bi ta an k'o bila yan kosɛbɛ Samayira yan'an ka kɔdɔ kanubagaw la an bɛ foli kura ka ɲɛsin u ma fɛn fɛn kun sigilen don Jabaranin kɔrɔ nin sanga in kɔnɔna na an b'a fɔ n ko u ni ce u ni barajiw ka ɲɛmadali la ayiwa ka dugawu kɛ an faso ye Samayira an bɛ dingɛ min kɔnɔ Ala k'an bɔ a kɔnɔ an bɛ lajarabi min bolo Ala k'an bɔ a bolo n b'a dɔn k'a fɔ an tɛna to lajarabi min bolo fana parce que Mali ye jamanaba de ye maabaw bɛ yan nɔ maa ŋani ɲumanw fana bɛ yan Ala de bɛ da kunnandi dɔn mɔgɔ minnu bɛ dugawu kɛ su fara tile kan Ala k'a nɔgɔya jɔn kunnandi dɔ bɛ sɔrɔ olu la Ala b'a ko kama k'a nɔgɔya donc an bɛ Ala deli Ala k'an ka jamana basigi Ala k'a kolo suma yarabi an ma janfa min b'an kan Ala k'an bɔ a kɔnɔ Samayira ka bɛɛ lajɛlen fo k'an fa n'an karamɔgɔ yɛrɛ fo a ye hakilina min fɔ n'o ye karamɔgɔ Hayidara ye bɛɛ lajɛlen ka hakilina ta ka baara kɛ n'a ye an ka misiri kɔnɔnaw la hali an ka so bɛɛ lajɛlen I mana classer la dɔrɔn I ka dugawu kɛ jamana ye Ala ka se k'a basigi yaasa an fa n'an karamɔgɔ a se Yidi Sherifu Usumani Marani Hayidara a ka laɲini ka sabati k'a yɛrɛ fo ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'an lamɛnbaga bɛɛ fo ni Ala ma basigi n'a ye sini yira an na ni essence sɔrɔla an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan a fɔ ka da kan dɛ ni essence sɔrɔla ni essence sɔrɔla an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'Ala sɔnna awɔ Lala Kuyate k'i fo k'i waleɲuman dɔn Kuyate ka Kirinakaw bɛɛ lajɛlen fo e kelen cu a la ko baara ɲɛna Lala Kuyate k'i fo ka fɔ Ala ka kisi dadimi tɔɔrɔ ma amina o la Lala Kuyate ka kanuba cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ɲɛmayaso Elhaji Usumani Sowore a folen don ani Sherifula TV baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo mi tɔgɔ ni jamu na Lala Kuyate an ka dibila baarakɛlaw mention spéciale tubabu ko ten i yɛrɛ ye bi jɛmukan ye a labɛn cogo Lala Kuyate an bɛ olu fo dibila baarakɛlaw don Lala Kuyate Adama Saliya Kulubali l'homme au doigt magique contre le stress l'angoisse et la nuit l'homme qui maîtrise avec la technologie an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ko Ala ka kisi bolodimi tɔɔrɔ ma a kɛrɛfɛ Elhaji Musa Tarawele bɛ yen ka Lala Kuyate kɛ bɔbɔ ye ɲɔgɔnnin fɛ a bɛ se k'o kɛ nka a m'o kɛ bon ale ko maa i bɛ se ko dɔ mɛ k'i bɛ sɛbɛn k'i to to k'a bila bɔlɔ sanfɛ nin waati in na Sherifula TV officiel ani YouTube o ye Diɲɛkaw ka Siyaka
Kulubali mais mu ka shara a sigi me a kuma manjan kan n'a y'a tɛrɛ ka bila bolo sanfɛ diɲɛma b'a ye o la an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn ka bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ waliɲuman dɔn ne ma basi la sini e ni ne 10h 11h an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a k'an bɛn ala k'o yira ne ye Tezara de ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sari n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye